mais ce qui est sûr ame dominer na fo bi Guinée équatoriale ko man noya ali bi jibi conseil supérieur de la diaspora malienne 16e ou ka bul foro ye jin fo nga foli bu fana ye ñina make AME ko ni o ye association malienne des esprits olu ka bara ye mamunu ni mamunu be nu tra tungana nu ye gele asro nu ubina minyi na chugo dowla olu bu kumbe minyi anyama bay o de Ousmane Diaray anaka jama be turumso be no ani tout le monde voilà ambu kilingin la bela jile fu jibjakti ni ansigile keneka no o turango ka jam kay ni ataku fanflana yi o mi bitalike ame domina ina fo bi abi wati jambo jibi gelabi je dugu be kono me fe ka fo jumana be sabula yoro wo yoro ni o kanga ke warni ni yoro kramo da batmo wa fo chukula ni warni ni yoro kala kata kasi yoro abna ni gela chamay jibi je kunungo mi tamaduni ubi je jamana wala chugo mina ukumi tamo chukilna nga kunga chala ma ukumi ta doni ni doni sorla ni manangun sorla ubina unye shimbara do mayano o gabi nga wati nimbo minyi warni no rekla sigoro sabla dimaya labana ku soroy furmuso yu soroy no diu sorla kole buena kusube ola dan farabido minyi folo tunga kechugo ani bi tunga kechugo che wati laba infana anya ka fo gelea do fana na do turangu ka kunyawla sabula minyi jamanai ubi tomununa ani jamano farle nyonga jere jakulu mununa uluna na wajibiya ko fo minyi jamana do uka sika bugna tege chuga wala minni carte d'identité kele minni carte consulaire kele ko kabo ko na damine u fana kala adamana gelea sabula ma chaman be no iba soro ulubi yoro mununa seben ku gelea bala kuma dola ka seben ta chugo mina ibi yoro mina aywa akokacha donc alajela chuga jmena furo bi seka soro u fana chuga jmena fere bi seka soro u fana o de kala sababu minyi ame domina ina fo bi wuli ka jobba bi sina wala sa fa minyi jamana dewni seben fura munumbe no be ke mugunye sababu no kan ka mugunye sababu na ka do mugusa o ko bi seka laklin chugo mina o minyi anga jamana nyi mo kelme ka u kunda fem kan bi o de carte d'identité biométrique ame kan kunda ka ga o kuma ko ni fole ni sisan ce o fana bi wati nimbo o foi madamina kula ina fo mawbika ay layni chugo mina ga gelabi yoro mina na fo bi ali bi ma chamon be no woluka 7 fura ubini ka chepu do yoro ka 7 chena ka sabu yake mini katni na koy sabula filibala o kuma dola kudo fana bala an robo do an nyon chan tan do belaji la mini radio kan o onna ka sababi kana ni gelay o ado la clinique ni ton gelala donc kala sababi do ko 7 fura o chena pe voilà donc 600 ambi wati mine na fo bi yoro chama fana gelew be sabula mo mu mita janko farafin jamana ko nana olu chama be no sema ko gelate ina fo o chula o ga wati labaina adola baramunu kumbe nulu kumbo barawke o barawke bagana ke jamana yere diwni usilimbe rom na no e jatibuyi o kala dem na gelay sabula non kumbe baramunu ge nulu kum songo barake non nana fa chama soro barawla ko baraw jidi ku jidi wa kusbe o kala sababu mi jatibuyi olu fana nana ka fokubu sendu o baraklena o yoro kono ko lontante o kala sababu yoro chama na ba soro sebe yere mi bi ni kan anyini ali kuma do ni labene ma anyini kan ba soro obi tan srani na sramunu fo obi gele fu ka fa tuti donc o yi adam na gele o gele wara mum be no bi odi ambi jien la ban clemina iba soro ma am se ga fo jien bela jeli so le menyona yo kala so bi minni femunu ni femunu be am feano na fo bugna tika kula o kuma do la ba soro no juru fana be minni ande ba ko bulu munu fana be no ni ulu fana be se ka laji anno fe donc kala sababu ka gelea chamando o baran na annasrawla o abi dogo kun dama bo no ze kalo fla abu bobi minni Guinée équatoriale ulubi gelea kono gelea min bi na nga jam kan re bebi ni nga kakansa ka ba ko damnena fo na se bima o min ko ni ma chamani ulubu ka kilo fo tabi ka ke ka segi nga ali binaka bi minni jamna nyamawye o ulu koni ma kanfo naflo makanfo mu kana bona koy o moyo fana fo do kuntemenuna ko abisaka ke o fana ya damana koy parce que am demena fo bi jibla jili kala sulu menyona
wa jamana o jamana n'u ka lasigidenw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ jamana lasigidenw bɛ ɲɔgɔn kalama olu fana bɛ ci fɔ u ka minisiri minnu bɛ yen nɔ ni o ye u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔbaw ye olu bɛ ci fɔ olu ye donc e kelen tɛ se k'i fosi ka bɔ tɔw la ka taa kuma donc o ye mɔgɔ caman ka hakilila ye jamana kɔni ma kuma fɔlɔ peut-être dɔw ko na kɛ o de na kɛ jamana ka kumabaliya o de na kɛ min ye a kun ye dɔw fana ko ko n'i y'a ko gɛlɛya Guinée équatoriale jamanaw olu ni jamana caman tɛ kelen u ka kow kɛcogoya ni u ka sariya kow ni fɛnw o mɔgɔw tɛ an ka kuma caman fara ɲɔgɔn kan jɛkuluw ka hakililaw ni fɛnw na caman bɛ yen o t'o fɛnw yɛrɛ la donc o fana ye a damana gɛlɛya ye tuma dɔ la n'u ye décision min ta o décision de b'a appliquer bon n'i ko k'i bɛ t'i ka mɔgɔw nɔfɛ n'i y'a daminɛ siɲɛ kelen parce que mɔgɔ caman kun y'a ɲini ko ka taga u nɔfɛ bon dɔw ko ni taakɛla ko seginni bɛ gɛlɛya parce que an bɛ don min na i n'a fɔ bi n'a fɔra ko ka mɔgɔw b'u ka fɛnw kɔrɔ o bololafɛnw bɛ yen nɔ dɔw ka denbayaw bɛ yen nɔ dɔw minɛna k'u ka denbayaw to des choses comme ça donc k'a fɔ k'i b'olu minɛ ka taga bɔ kaso la parce que kaso mun don u kɛlen bɛ k'u bila u ka ntolanci kɛnɛbaw de kan i n'a fɔ yan an fɛ yan nɔ misali la Mamadu Konate Omnisport ani 26 mars ɲɔgɔn mɔgɔw datugulen b'o yɔrɔ de la parce que jama mun don a ka ca donc est ce que n'i ko i b'o mɔgɔw bɔ o yɔrɔw la ka direct kɛ n'u ye aéroport la ka na n'u ye aw ka jamana kɔnɔ est ce que a tɛ k'a damana gɛlɛya ye donc o fana ni a fɔcogo don an bɛ don min na i n'a fɔ bi mɔgɔ caman ka hakililaw ye mais il faut aussi reconnaître k'a fɔ dɔw fana bɛ Guinée équatoriale bi olu fana sɛgɛnnen bɛ fo ka taa fɔ a to ten sɛgɛn tɛ dɔwɛrɛ ye o i b'a sɔrɔ e b'i fa jamana kan an bɛ cogoya minnu na an yɛrɛ b'o dɔn nka dɔw bɛ yen nɔ ko gɛlɛlen b'u bolo bi kosɛbɛ Guinée équatoriale donc olu caman fana bɛ k'a ɲini ka na peut-être ni naliko kɛla a bɛ se ka k'olu ma occasion ɲuman ye mais ce qui est sûr an bɛ don min na i n'a fɔ bi Guinée équatoriale kow ma nɔgɔya hali bi jibi an bɛ munumunu salo kɛ an bɛ taa foli ni tanu an b'a bila ka taa faransikaw ma Musa Sall bɛ Faransi jamana kan Paris an b'a fɔ min katigɛw ka Musa Fatumata den ko kɔri baasi t'a n'a ka denbaya la Tiɲɛ Mariko bɛ Paris an bɛ Tiɲɛ Mariko fo ka waleɲuman dɔn ne yɛrɛ balimakɛ bɛ yen nɔ Adama Ture an b'a fo ka waleɲuman dɔn min ye madame Kulubali wasa Fofana n'o ye Ala ma hinɛ na an terikɛ Musa Kulubali ale furumuso la an b'a ni denbaya bɛɛ lajɛlen fo min ye Mohamed Jawara a n'a furumuso Laisha Mayiga ka taa se Musa Sise n'a furumuso min ye Mariamu Jawara an b'u bɛɛ lajɛlen fo Mamadu Tanja min ye Segu Tanja ani Aruna Tanja ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Paris an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Espagne foli ni tanu an b'o bila ka taa Jakite ma Jakite bɛ Espagne an ka foli b'a ye kɔri baasi tɛ i ni ka denbaya la Jakite n'an bɔra yen an bɛ taa Allemagne min ye Umar Dambele bɛ yen nɔ Umar Dambele Allemagne Munich an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo kabiri Allemagne n'an ye olu fo an bɛ taa min ye Amérique Grand Sila bɛ États-Unis d'Amérique min ye madame Fatumata Jara bɛ États-Unis d'Amérique ka taa se min ye Safiatou Marko États-Unis d'Amérique an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲinama kɛ an yɛrɛ terikɛ kɔ ni o ye Salife a fana bɛ États-Unis d'Amérique New York an ka foli bɛ ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye Congo Laji Ture Kaba Sise min ye Kande Sissogo Docteur Boubacar Dial an b'u bɛɛ lajɛlen fo Demba Daga Gabon ale bɛ sɛgɛnlabɔ la an fɛ yan bi k'a fo ka waleɲuman dɔn ka a barikada sɔni an b'a lajɛ n'an ni min ye Guinée équatoriale kaw yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan fɛn minnu bɛ yen nɔ dɔgɔkun tɛmɛnenw na ka na bila bi la an bɛ o évolution ta an bɛ sɔn ka nɛgɛjurusa di mɔgɔw ma minnu bɛ jamana kɔkan na k'a daminɛ Kayela ka taa bila Menakala a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ gɛlɛya minnu ni fɛn minnu bɛ aw kan aw ta ye lamɛnli ka Mali kɔnɔ yan nɔ aw b'o lamɛnli de kɛ nka minnu bɛ jamana kɔkan na olu de yamaruyalen don ka weleli kɛ ni jamukan kɔnɔna na walasa ka se k'u ka gɛlɛyaw ka se ka olu ɲɛfɔ min ye lamɛnbaaw olu ka se ka a faamu jamana ɲɛmaaw fana olu ka se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ a la donc Djibu Jakite an b'a lajɛ n'an sera ka mɔgɔw sɔrɔ ka bɔ an bɛ weleli kɛ ka taa Guinée équatoriale n'an ye kibaruya laban minnu sɔrɔ an bɛ olu di maaw ma ka sɔrɔ ka nɛgɛjuru labila Djibu Jakite an ka fɔli ma dɔn la yanni Mariko ka taa se min ye Fatuguma togo la an ka foli bɛ ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye Guinée équatoriale san'an n'olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ nɛgɛjuru labila maliden minnu bɛ jamana kɔkan na an mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ aw dabolo ye min ye an bɛ fɛ an ka baro kɛ fɛn minnu bɛ yen jamana kɔnɔna na n'o taacogo bɛ cogo min na aw ka hakilila di o kan
boyani karama kondana an awro bi yoro munna ko be cugudi aw sigiro la ne dusra ba ko blala 00223 24 78 78 00223 24 98 98 mini jibjekte ne dusra be mo ko blala mun bi jumna ko konna warsa ko sega do ka dabulu fo anyi ni sanga day kondana jibjekte san ne gadi ci law kaddu mini ni sanga day kondana folibi afu jekte ni watina afana be ka jawlaje min yanga jamana ministry so mimbe jamana dimu tamana loka kunyo kuna ili tamake min novembre kalo min sala kabe okle sekima wuli ka joke ka sente segre sente konnana bolo fara mimbe no nubawu commission des affaires étrangères et des Maliens établis à l'extérieur nanyima baye min Abdoulo mimbe talike Abouakara Sidike Konema utala kata ale kuma ɲɔgɔnya kuma kun bɛ boli jumɛn ni jumɛn kan sɛbɛn ko kun b'a la malidenw bɛ jamana kɔkan na n'u bɛ gɛlɛya kɔnɔna na olu ka kɔɲɔw kun b'a la ani fɛn kɔni bolila min kan a bakuruba o ye ninnu de a dɔw fana na minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ se ka taga tunga la n'u ka tunga ta ka teli fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn bɛ se ka kɛ bi walasa o mɔgɔw fana u bɛ se ka dɛmɛ ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ u ka se ka to so ka baaraw kɛ baara minnu bɛ se ka sigida yiriwa ani u yɛrɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ mun na donc kumaw kɔni bol'o kan min ye ministère ye u ka délégation na min ye ministre ni a baarakɛɲɔgɔn dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ni o ye a ka chargé de mission dɔ ye CNT fana min ye Bokar Siri Kone a n'a ka jama u sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyala u ni ministre ye commission mɔgɔw ni ministre n'a ka délégation ye hakilila caman di ani fana wari mun kan ka don baaraw bolo kan ministère ka sira fɛ san nataw la kuma kɛla o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan o fana kɔfɛ Djiby Jakite min ye an ka jamana kɔnɔna na taamadenw minnu bɛ yen nɔ n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ a caman bɛ yen nɔ u bɛ sɛnsɛn min ye OIM ale ni a ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu tɔw fɛ tuma dɔ la Mali gouvernement ni OIM de bɛ jɛ ka nin baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa minnu balannen don n'u bɛ Agadez n'u bɛ Niger jamana kan olu bɛ se ka sen sɔrɔ cogo min na ka na so o caman bɛ yen nɔ o baaraw fana kɛla mɔgɔw bɛ na tuma dɔ la mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 40 mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 29 mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 15 o caman kɛla walasa mɔgɔ minnu balannen don yen nɔ olu ka fana ka se ka na donc n'u nana ma caman fana OIM fana b'a lajɛ organisation internationale pour la migration walasa u bɛ se ka mun de kɛ yan nɔ u bɛ fɛ ka mun kɛ ka u dɛmɛ o siraw kan donc an bɛ don min na i n'a fɔ bi o baaraw fana bi sen na i n'a fɔ kɔrɔlen ko Djiby Jakite nɛgɛjuru sira bɛ maaw ka bila la minnu bɛ jamana kɔkan na i n'a fɔ min ye Guinée Équatoriale gɛlɛya min bɛ yen nɔ a ma dogo aw si la sabula a bɛ dɔgɔkun caman bɔ an ye taa ni ka segin k'a kan maa caman ye i fɛla da a kan walasa hali bi hakililaw ka se ka kɛ kelen ye k'a ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn an kɔni minnu wele an bɛ don min na fɔ bi kow taabolo bɛ cogo jumɛn parce que mɔgɔ caman kun y'a jigiya k'a fɔ komi kalata tun b'u fɛ yen élection générale maire sigi b'a la député sigi b'a la président sigi b'a la n'o bɛ kɛ jamana minnu na dɔw ko ko jamanadenw minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ jamana kɔnɔna na Guinée Équatoriale a dɔw bɛ yen nɔ ni mɔgɔ min kɛla k'a fɔ ko i ka ko taabolo bɛ taa min ye dunanw juguya la dɔɔni k'e bɛ jaw ye ko kɛla sababu ye kuma dɔw la u bɛ gɛlɛya ta kuma caman na u bɛ kɛ sababu ye u bɛ gɛlɛya ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ nin n'a ɲɔgɔnna fɛn caman fɔla a ko la kalata tɛmɛna bi y'a dɔgɔkun 2 ye dimanche tɛmɛnen dala min kan kalata ninnu kɛla o de la donc an bɛ se k'a fɔ o kɔni an bɛ se k'a fɔ kalata kɔni ko nɔgɔyala a ko bɛ dabolo jumɛn kan hali bi donc n'an ye Guinée Équatoriale kaw n'an n'olu ye ɲɔgɔn lasɔrɔ olu bɛ o ɲɛfɔ an ye nka san'o cɛ hali bi an bɛ min ye nɛgɛjuru k'a sira di maaw ma nɛgɛjuru ye 00223 20 24 78 78 00223 20 24 98 98 n'i y'o kongo i n'aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nka n'i nana ni sira wɛrɛ ye o siraw man ɲi dɛ an ye sira fila min fɔ o sira fila dama de ka ɲi i bɛ wele kɛ a nɛgɛjuru siraw la 00223 20 24 78 78 00223 20 24 98 98 allo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Somɔgɔw ka kɛnɛ. Ayi baasi tɛ yen e yɛrɛ dun. Alhamdulillah. I tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Samba Diallo. Samba Diallo Guinée Équatoriale. Ouais. Ayiwa Samba ko bɛ cogo di bi aw fɛ yen?
an kalande sabi Guinée Équatoriale dugu jumɛn na an bɛ bata Bata wayi a fɔra ko kalata ko de kun na k'a ko ye kalata tɛmɛna nka ko a b'a e ko k'a ka kalan hali bi mun na u tɛ ka ko junjɛ yɛrɛ de fɔ an ye quoi d'accord n'an ko k'an bɛ kuma kan sisan jamana in ka position kan yɛrɛ an bɛ nkalon tigɛ dɔrɔn de o dɔw yɛrɛ tellement que mɔgɔ dɔw degunnen bɛ yan sisan hali ka dumuni sɔngɔ sɔrɔ a ka gɛlɛn u bolo parce que n'i y'i kun bɔ dɔrɔn u b'i ta i tɛgɛ ma a mobilitigi wo a sɛnɛma wo n'i y'i kun bɔ dɔrɔn u b'i ta i tɛgɛ ma donc kɔrɔ hali bi mɔgɔ dɔ tun bɛ so kɔnɔ hali bi mɔgɔ bɛ so kɔnɔ i ka foyi tɔɔrɔ anw yɛrɛ anw ye bitigitigiw de anw bɛ datugulen de hali sini sɔgɔma dɔw nana an ma yan u b'an déranger quoi an yɛrɛ o waati politiki u yɛrɛ jiginnen don baara la mais hali n'u jiginna baara la dɔw bɛ yen u bɛ taga mun kɛ u bɛ mɔgɔw déranger quoi a nalen anw ma yan ko papier an ko papier tɛ aw bɛ ka papier min demandé an tɛ se k'a ta t'an bolo donc u nalen an y'a kuma kɛ quoi ne kan ka min d'u ma n y'a d'u ma u bɔra an mɔgɔ saba de tun bɛ bitigi in na mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yan yani maa min fɛn fɛn tɛ baara la bitigi la yɛrɛ ale yɛrɛ olu yɛrɛ de sɛgɛnnen ka tɛmɛ hali bitigitigiw kan parce que bitigitigi kana kɛlɛ cogo cogo an b'an profession dɔɔni quoi minnu bɛ bololabaaraw kɛ a bɛ komi i n'a fɔ bitigitɛri ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ou bien soudeur ninnu n'a ɲɔgɔnnaw olu de bɛ sɛgɛnnen ka tɛmɛ an bitigitigiw kan o tɛmɛnen ka bɔ yen an bitigitigi yɛrɛ distance b'a la quoi an minnu bɛ quartier kɔnɔ an bɛ kɛ k'an profiter mais minnu bɛ goudron da la goudron sanfɛla ninnu na kɔni c'est que hali k'a fɔ k'i bɛ peinture dayɛlɛ parce que fiɲɛ dɔ fɛ yɛrɛ u nana ne ka bitigi da la u b'a fɛ ka an ka bitigi porte da kari yɛrɛ komi k'u b'a da kari nka y'a kari kɛ donc il faut que fo jamana an ka jamana ninnu k'i jɔ u jɔyɔrɔ la quoi an sɛgɛnnen bɛ jamana in kɔnɔ an tɛ an yɛrɛ se k'a ɲɛfɔ quoi n'an ko k'an b'a ɲɛfɔ dɔrɔn a bɛ se Guinée de y'an bolo voilà aw b'aw jija aw b'a fɔ ɲɛmɔgɔw ye k'u bɛ fɛɛrɛ kɛ cogo o cogo k'u ka jamanadenw dɛmɛ quoi surtout Afrique de l'Ouest ye ne tɛ ni depuis Ala k'an da man jamana in yɔrɔ ɲɔgɔn yɛrɛ de quoi jamana in degun b'a la kojugu bilahi donc hakɛto bɛ kuma kan quoi d'accord ok a faamuna a bɛ se k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw fana b'a fɛ ka kuma quoi a faamuna awɔ problème t'a la d'a ma ok n y'aw bɛɛ fɔ bɛɛ b'a foli mɛn inchallah n bɛ sira di mɔgɔ wɛrɛ ma mɔgɔ wɛrɛw ka se ka kuma min ye nɛgɛjuru sira ye o labilalen don jamana den minnu bɛ jamana kɔkan na ni tun ye Sanba ye ka bɔ Guinée Équatoriale gɛlɛya minnu bɛ hali bi a tun bɛ k'a da so de ma nɛgɛjuru sirabaw ka bila la hali bi maa wɛrɛ bɛ nɛgɛjuru la nin waati in na allo ani tile aba Touré kɔri baasi foyi tɛ yen baasi tɛ yen nɔ tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min Omar Dambele Allemagne ok Mamari i Dambele aba Allemagne kaw bɛ di baasi foyi tɛ yan bien bien aw yɛrɛ dun kɔri baasi foyi t'aw la ayi baasi t'an na an bɛ dugawu kɛ an balimaw minnu bɛ Guinée Équatoriale Ala ka nɔgɔya k'u ye ami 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 Ala k'u kisi baga kɛ Ala n'a ka kira ye Ala k'u ɲuman bɔ Ala k'o dugawu minɛ Mamadi i Dambele aba merci bien bon bɛ weleli kɛ ka foli kɛ awɔ an ka jamana fana n'o ye Mali ye Ala ka Mali kɛ maliyɛnw ta ye ami ami dugu kɔnɔna n'a ko kan n'a bɛɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen malo ami ami maliyɛnw ka bɛn kelen ma ka tɛgɛ di ɲɔgɔn bolo pour que an ka sensibilisation kɛ nin bɛɛ ka maliyɛn manque dɔɔnin quoi voilà sensibilisation dɔrɔn de bɛ kɛ nin bɛɛ ka buna adamadenw jɛ donc an ka sensibilisation fara an bolo kan voilà Touré bɛ n ka foli fɔ daba ye ani baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen voilà i Dambele merci nin diyala n ye kojugu ka malimɛnkaw bɛɛ fo u bɛɛ n'a mɛn mini kɛ
Oui, Munich. Bien sûr. D'accord. Kami Dameli. Au revoir. Nous sommes Dameli Kabo, Allemagne Munich, Albini Yuruba Kablala, Fanaka Kila Foka Dugo, Dunke Katambal Mumbe, Guinea Equatorial. Albini Yuruba Kablala, Mumba Kokana, Sega will lick and Sola. Hello? Hello. Ancle. Basiti. Hello, Corbaide. I Basitona. Told my John. Congo Point Noir. Shagna Wagi. Wagi Kumabi Wulu. Hello. Oh la la. Aleka Negajibu Tigala, Ame Mogoreta, Ame Alaje Jibi, Mobinigala, Olmanga Guinea Control Cow Fanfe. Mobinigola. D'accord, donc, au cas Negajibu Tigala, Guinea Control Cow, Uka, Negajibu Srama and Bikusube. Amun ka mɔgɔ minnu wele walasa ka se ka kibaruyaw sɔrɔ sama kɔni kumana an fɛ nka mɔgɔ caman bɛ yen u ka sira tɛ ka sɔn alo an tile baasi tɛ yen nɔ somɔgɔw kɔrɔ baasi tɛ ayi baasi tɛ somɔgɔw la i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min Cheikh Umar Wage ka bɔ Congo Point Noir Cheikh Umar i Wage Cheikh Umar kuma b'i bolo an bɛ foli kɛ gouvernement ka mɔgɔ ye tabarikala bɛɛ lajɛlen foli laminɛ bɛɛ lajɛlen ka gouvernement de bɛ ka baara la bɔ k'an ka transition kɔ an ta foli de ayiwa Wage mais mɔgɔw fana ka jateminɛ sɛbɛn ko dɔn kelen ko tɛ dɛ a fɔ a bɛ se ka fɔ ko sɛbɛn bɛ se ka kɛ dɔn in dɔn mais a ka fɔ ko dɔn bɛ a fɔlɔ dɔ min a bɛ se ka kɛ o dɔn o tɛ n'i mako bɛ sɛbɛn na yanni ka sɛbɛn dati bɛ ban i bɛ taa a ɲɛɲini consulat de la ou n'a sɔrɔ min bɛ i bɛ taa o yɔrɔ la ka taa ɲɛɲini mais ka i sigi fo a banna waati min fɛn ko i mako jɔra la sini sinikɛnɛ o ka sɔrɔ telefɔni la o ka gɛlɛn dɛ o de b'an ka mɔgɔ caman bɛ fɔ ko degun b'a la o dɔn o dɔrɔn de don i tɛ wuli a k'u wuli kuma la est-ce que i y'a faamu mais passeport date bɛ ban i b'a dɔn kalo na Cheikh Umar Wage Congo Point Noir nɛgɛjuru tigɛla an ni ɲɔgɔn cɛ hali bi nɛgɛjuru b'aw ka bila la mun bɛ jamana kɔkan na a bɛ se ka weleli kɛ 00223 2024 78 78 allo Abdou oui le grand Sira considération oui ça va mi sœur basi foyi tɛ denbaya la a yɛrɛw dun aw ka ɲɛmɔgɔ de don basi foyi tɛ yen nɔ ça va aw ka ɲɛmɔgɔ de bɛ kumana aw fɛ Kamara mais jɔn y'aw f'i ye o dogolen tɛ dɔrɔn Jibi téléphone faga basi tɛ yen nɔ Kamara basi tɛ yen nɔ Gabonkaw wallahi an bɛ Ala tan foyi t'an na hɛrɛ tabarikala vraiment an ka Guinée kɔfɛkaw sɛgɛnnen don mais an ka jamana ɲɛmaw u k'u cɛ kɛ an m'a fɔ ka taa mɔgɔ nɔfɛ dɛ awɔ an m'a fɔ ka taa mɔgɔ labɔ parce que a tɛ mɔgɔ kelen kun a bɛɛ de kun kan bon bɛɛ de taara fana ka taa fɛn ɲini na mais Ala m'a nɔgɔya bɛɛ ye siga t'o la bon ni gɛlɛya nana ten aw bɛ fɛɛrɛ k'a b'a ka jamanadenw de dɛmɛ wari tɛ k'u labɔ cogo min na gɛlɛya nana Zaïre Babani ye avion bila ka mɔgɔ bɔ volontairement o kɛla o ma kɛ wa o kɛla bon hali n'u y'o dɔ kɛ mɔgɔ bɛ bɔ volontairement o jamana wɛrɛ tɛ se ka imposer parce que mɔgɔ minnu a ka d'u ye ka taa k'u taara o siga t'o la mais n'a fɔra anw ye bi k'anw ka jamanadenw bɛ nin gɛlɛyara tunga fɛ k'an ka l'État de bɛ ka obliger voter ka dɔ fara sɛbi minnu ye u ka baarakɛtaw kan bon ça nous fait un peu vraiment a b'an fari faga dɔɔnin ayiwa parce que n'i y'a ye k'a fɔ 4 milliards bɛ fara dɔw ta kan 3 milliards bɛ fara dɔw ta kan o ye sɔrɔ wari ninnu ça peut créer beaucoup de travail au Mali l'industrie bɛ se ka kɛ n'a ye jɛgɛ mara yɔrɔ bɛ se ka kɛ sɛnɛkɛyɔrɔ bɛ se ka kɛ ka di mɔgɔw ma i b'a dɔn ni adamaden b'i ka balo sɔrɔ i fa sɔrɔ i tɛ tunga ɲini tugun o tunga ma nɔgɔn tugun dɛ nin ye tiɲɛ ye surtout an bɛ jamana min na Guinée kɔfɛ ɲɔgɔn mɔgɔ sugu tɛ diɲɛ kɔnɔ pour yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi fɛn t'u bolo parce que fɛn min tun b'u bolo fɛn jɔra u tɛ baara yɛrɛ la bon olu ka jate dunan minnu bɛ yen olu de bɛ ka jamana épuiser k'u ka fɛn bɛɛ ta bon wala ko ma problème b'an ka mɔgɔw kan bi hali an bɛ jamana min na nin olu de b'u bɛɛ la a ka gɛlɛn ni gɛlɛya nana u b'a fɔ ko dunan de bɛ k'u ka fɛn bɛɛ ta hali ni jamanadenw mana kuma fila fɔ k'aw nana an ka fɛnw bɛɛ ta k'an bɛ gɛlɛya la bon jamanatigiw de b'a fɛ ka mɔgɔw dɛmɛ ni hakili ni dɛmɛ ye jamanadenw bɛ se ka bɔ cogo sɔrɔ cogo min na an filɛ jamana min kɔnɔ yan bɛɛ tun ye Guinée kɔtɔ de ye o mais u kɛlen ka sɔrɔ kɛ
o ka jamati kelen ka baara bɛɛ le jinɛ koto bɛɛ ta ni jinɛ koto kɛra ka saraka ye Libreville bi ta ye o bɛɛ taara parce que ko fɛn sɔrɔ ka jamati ye baara da ye bon an fana ka mɔgɔw sɛtani mais dɔɔni minnu b'an ye u ka baara da mɔgɔw ka sigi mɔgɔw sɛgɛnna sɛgɛn kɛra dunba fiyɛ sɛgɛn kɛra dɔw bɛ tunga in fɛ u t'a fɛ ka si yan tiɲɛ don mais possibilité foyi tun ye k'u yɛrɛ sɔrɔ cogoya foyi t'a la bon aw de bɛ mɔgɔw dɛmɛ a bɛ se ka mɔgɔw labɔ cogo min na mais bi o mɔgɔ t'anw bolo parce que maliyɛnw tun jigi tun ye mun ye o ye baba de y'a kɛ ka tɛmɛ n'o tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen bon semaine tɛmɛnen anw tun b'a fɛ ne yɛrɛ tun b'a fɛ k'a fɔ ADEF nɛgɛjuru la min ye an balimakɛ dɔ bɛ Guinée Équatoriale la a bɛ gɛlɛya in kɔnɔna na an bɛna ɲininka kow bɛ cogo di Guinée Équatoriale balimakɛ ani tile somɔgɔw ka kɛnɛ an b'a baasi foyi tɛ yen baasi tɛ yen nɔ baasi t'a la a ka kɛnɛ ayiwa ko bɛ cogo di bi Ture an y'a bila yɔrɔ kelen min na a b'o niveau la ni min ma fara kan o ma bɔ a la dɛ an dun y'an ka représentant mankan mɛn ko filanin nin ko jaabi dɔ bɛna sɔrɔ semaine min daminɛna semaine daminɛna fo ka na ban an ma wele ka mɛn an ma kun ka mɛn an ma foyi mɛn dɔ dun bɛ ka fara tɔɔrɔ kan an ye demande minnu kɛ ɲɛ tɛ sɔrɔ olu la an yɛrɛ t'a dɔn sa au juste o bɛ fɛ ka mun de kɛ an ye an t'o dɔn quoi a kana se ka mɔgɔw ta a se ka na dɛmɛ don an yɛrɛ su bɛɛ lajɛlen ɲini ka an ma solution sɔrɔ a si la adamadenw to so kɔnɔ an bɛ kalo 2 la so kɔnɔ u k'a lajɛ koyi o bɛ n'an bɔlen denya la de n'an bɔlen n'o la fana u bɛ se k'o fɔ n'o tɛ an kɔni t'a dɔn an ye nin ɲɔgɔnna ma kɛ jamana si ko dɛmɛ ma kɛ an m'u kun kan mɛn an bɛ yan mɔgɔw b'u ka so kɔnɔ su man di tile man di an bɛ wele la ka bidonni ta ka fɛn bɛɛ kɛ mankan tɛ mɛnna i n'a fɔ an yɛrɛ tɛ malidenw ye. ayiwa bibi na i y'a fɔ cogo min na e bɛ dugu min na yɔrɔ duguba ye 2 ye Bata ni kumakan bɛ ka segin a ma n'a sɔrɔ i bɛ k'an lamɛn kɔnɔ dɔ b'u mankan na Bata ni Malabo e bɛ Bata donc an bɛ fɛ k'a dɔn sisan est-ce que e ni ani Malabokaw bɛ ɲɔgɔn kalama est-ce que ani continent mɔgɔ tɔw bɛ ɲɔgɔn kalama gɛlɛya min bɛ aw kan Bata est-ce que o gɛlɛya de bɛ fana maliyɛn bɛɛ kan o mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ walima dunan bɛɛ kan o mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ Guinée Équatoriale dugukolo kan a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ parce que jumajan tɛmɛnen u ye jateminɛ kɛ yan mɔgɔw taalen juma na u ye jateminɛ kɛ o juma min kɛra nin ye village dɔw bɛ yen ani Zuazumu village mɔgɔw taara parce que olu ɲina olu ka ko kɔnɔ k'a nɔgɔyara sisan parce que olu bɛ kɛrɛdafɛla ninnu na mais jumadon fana mɔgɔw bɔtɔ juma na olu fana i kɔni b'a dɔn ni mɔgɔw cɛli fɛ jumadon bɛ bɔ kɛ fo saba fa donc mɔgɔw bɔtɔ misiri la yɛrɛ u ye mɔgɔw minɛ mɔgɔw bɔtɔ misiri la yan ta yɛrɛ kɛra juma min ye o yɛrɛ taara jɔ fula ka mɔgɔw kɔnɔ mais n bɛ mun f'i ɲɛna n balimakɛ n'a ko b'o cogo la a tɛ juma seli jɔ tan fɔlɔ parce que n'a bɛ ka kɛ degun ye aw ma n'aw bɛ ka minɛ ka bɔ parce que u kun y'a kalime i b'a san fɛɛrɛ min b'u bolo n'u ye tile 2 ɲɔgɔn kɛ sisan u mankan tɛ mais mɔgɔw b'a fɔ peut-être sumayalen bɛ sɔrɔ nin dɔɔnin donc juma bɛ dafinɛ juma yɛrɛ o la i b'a ye u b'a fɔ ko peut-être u mankan dara an bɛ se ka taa juma seli o temps de kɔnɔ sisan u b'u profiter ayiwa ko in yɛrɛ n'o m'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la n yɛrɛ ye dimanche ye mais hali bi dimanche donya na u bɛ minɛ na yarɔ kɔnɔ o tɛmɛna degere kan a tɛmɛna degere kan an ka jamana ɲɛmɔgɔ kuma su tɛ yen ka min fɔ o tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ a kana wari d'an ma a kana sanu d'an ma mais a bɛ se ka a yɛrɛ ka kuma karisa an bɛ se ka nin dɛmɛ kɛ an ma o kɔnɔ an bannen don mun bɛ kɛ an bɛ k'an fara ɲɔgɔn kan ka dɔɔnin fana di ka taa di kasoladenw ma a ye di kasoladenw ka sago kɛnɛma mɔgɔw kan d'accord a faamuna n'a fɔra ko kasoladenw
Afoladenw olu bɛ yɔrɔ min na ɲɛgɛnw ni fɛnw b'olu bolo yen olu bɛ vague librement mais min bɛ so kɔnɔ dun ɲɛgɛn tɛ minnu ka so kɔnɔ dun baara ko fana dekun ye o ye degun ye kuma sugu bɛɛ fɔra sa an yɛrɛ t'a dɔn an bɛna min fɔ bilen d'accord ok a faamuna an b'i fo n balimakɛ i ka ayiwa a kana se kini yɔrɔ ma an b'i fo i ka weleli la hali bi an kana bɔ jamana ɲɛmaaw ni jamanadenw ma u bɛ se ka dɛmɛ o dɛmɛ kɛ an balima minnu bɛ Guinée équatoriale n'u bɛ nin degun kɔnɔ u k'o dɛmɛ k'u ye walasa u ka se ka bɔ nin degun kɔnɔ an b'i fo a k'an bɛ dɔgɔkun wɛrɛ n'Ala sɔnna ma an b'a jigiya k'a fɔ k'u b'a sɔrɔ a nɔgɔyala kosɛbɛ n'Ala sɔnna n'Ala sɔnna ka sɔn k'an lamɛn k'an kumakan lase yɔrɔw la Ala k'an to ɲɔgɔn ye ami merci bien nous y balimakɛ dɔ ye min y'an wele ka bɔ Guinée équatoriale donc ale cogoya minnu bɛ yen nɔ a ye a bɛɛ lajɛlen lase an ma sisan jibi gɛlɛya bɛ Guinée équatoriale maa fila tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la donc jamana ɲɛmaaw b'a dɔn u yɛrɛ ka fɛɛrɛw la parce que diplomatie siraw ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ u fana sira b'a d'an ma anw t'o ɲɛdɔn aw de b'o ɲɛdɔn o kan ka kɛ cogo min na a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ min ye ministre ye Alhamdu Ag Eliane min ye ministre min fana bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ son excellence Abdoulaye Diop a ye ɲɔgɔn ye a kan ka min kɛ a k'o kɛ min ye guru kan na an ka foliba ye nin waati in na a bɛ ka jaw lajɛ ka taa se min ye Mohamed Jawara an ka foliba fana mɔgɔ bɛ nɛgɛjuru la nin waati in na allo bi ani tile ça va somɔgɔw tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min Guinée équatoriale Koumba Bagayogo Bata Koumba kuma b'i bolo mais min bɔra ka kuma sa n b'a tiɲɛ fɔ dɛ d'accord d'accord donc sisan e fana bɛ so kɔnɔ de wa wala papier b'i bolo i bɛ ka yaala non papier bɛ ne bolo ne kɔni papier bɛ ne bolo d'accord ko to ko sɛgɛn don sɔrɔ do yɛrɛ kalbi haramu yɛrɛ sɔrɔ do yɛrɛ e b'a dɔn kalo fila kɔnɔ a ma nɔgɔn a ma nɔgɔn kɔni o ni nɔgɔya ka jan or que yan no fɛn bɛɛ da ka gɛlɛn ka fara kan mais an ka mɔgɔ bɛ ka ko mɔgɔ tɛ se ka na mɔgɔ baden bɛɛ tun bɛ fɛ mais Cameroun bɛ k'u ka mɔgɔ bɔ waati o waati Cameroun bɛ k'u ka mɔgɔ bɔ ka n'u ka minɛnw bɔ mais munna an ka mɔgɔ tɛ se k'o kɛ parce que a b'a fɔ bon a bɛ se ka jɔ an ka mɔgɔ minnu bɛ n'u b'a ta ka bɔ vraiment an minnu bɛ fɛ k'u ka taa n'u ye patron ma fisa ni yan o fana ye tiɲɛ ye mɔgɔ min ka taa jamana in kɔnɔ o ye Mali ni Cameroun de mais Cameroun bɛ k'u ka mɔgɔ bɔ a daminɛ sisan Cameroun mɔgɔ bɔ c'est trop an ka jamanadenw de n'a fɔ tigi t'an na mais Bawo il faut essayer de connaître Cameroun ta la fin fila b'a la a fɔlɔ ye mun ye ni Cameroun bɛ dancɛ bɔ a filanan ye min ye Cameroun n'aw ka mɔgɔw reflétɔ u ye vague fɔlɔ min labɔ u ye accident kɛ u ka président dimina kosɛbɛ donc olu ta bɛ bila o minɛn kɔnɔ mais est ce que olu ka bɔli n'u ka donni ka nɔgɔ i n'a fɔ anw tɔ an minnu n'u ka jan mais Bawo mais e ka se ka réagir dɔrɔn olu bɛ se ka kuma mais e ka lajɛ kalo fila mɔgɔ bɛ so kɔnɔ e ni ka denbaya bɛ i kan ka jateminɛ ni sigi bolo ni ala mɔgɔ minnu bɛ n'u bɛ mɔgɔ la nin ma e bɛ ka tɛ ka ko jugu bolo wa den mois aw ka jateminɛ den mois i bɛ so kɔnɔ i tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si parce que den yɛrɛ ma se ta yan mais e ka kan ka réagir nin b'a jira e ta mɔgɔ t'a ka jamanadenw de la mais u kuma kan tɛ ka mɛ ni rien u tɛ ka foyi kɛ hali ka réagir kelen kɛ u ka lajɛ ne kɔni ka sɛbɛn bɛ ne kun mɔgɔ baden bɛ se ka kɛ mɔgɔ u bɛ dekun na an b'a nin yɛrɛ fɛɛrɛ mɔgɔ bɛ yan u b'a faga bɔ cogoya t'u la ka bɔ ni mɔgɔ baden yɛrɛ bɛ n'a sɔrɔ ko yɛlɛma bɛ mɔgɔ bɛ taa mɛ k'u bɛ mɔgɔ min na ka mɔgɔ labɔ taa mɔgɔ bɛ bɔ ka t'u yɛrɛ di faama ma o mɔgɔ ka taa jamana kɔnɔ yan an n'o mɔgɔw baro kɛ ni n'a kɛra sisan k'u mɔgɔ min na k'u labɔ mɔgɔ baden de bɛ k'u ka minɛnw cɛ ka t'u jɔ dɔrɔn k'u bɛna ka taa n'u ye mais n'a fɔra kɛra e t'a bɛ ka na den wa i ka mɔgɔ bɛ tɔɔrɔ don o don a bɛ ka wuli ka fa don o don a bɛ ka wuli ka fa a tɛ se ka réagir foyi kɛ i kɔni b'a jɔ Malien e t'a mɔgɔ t'a ka jamanadenw na ayi o tɛ mais a kana se ka bɔ yen u ka réagir dɔɔni dɔrɔn n'a sɔrɔ ko avion nana siɲɛ kelen diɲɛ ni avion nana siɲɛ kelen peut-être ɲɛ dɔ bɛ sɔrɔ a la o comme ça yanama mɔgɔ min n'u fana n'u b'a faamuya n'an ka ɲɛmɔgɔ bɔra Mali la ka na fɔ n'u b'a faamuya mais n'a fɔra e b'i ka so kɔnɔ i tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si dumuni b'o banna fo denbatigi de bɛ se mɔgɔ da ka jɛlɛkɛ Malien bɛ dugu kɔnɔ papier t'a de ka ca papier tigi siɲɛ ba kelen o papier sɔrɔli man di ne yɛrɛ ka papier dépôt de début ne ka papier sɔrɔli ma tɛmɛ den ka jateminɛ daminɛ na depuis saa kalo fila ne ka papier dépôt ne yɛrɛ mɔgɔ dɔ don a bɛ so kɔnɔ mais a ka papier dépôt de début janvier ale b'a ma sɔrɔ e fana a k'o lajɛ ka gɛlɛn
maintenant fara ko dungo do ngaka ci jamana be ko wole ko fa be ko ali ke eta ga ira to ni on nga lay sa ke su boko te jamana do nan drone ya bana ote kunba mais ko ira ci don no te mo ko be sengano de mo ko ba di d'accord on rebe ko tere mina re amara ko ta ma katti mun na ra ko be tigi na ko da tin malen da kata bana ci wala ko le ko ira ci don no te vraiment ni te ko ide d'accord ok afamna kunba ande fo kunba bawo Guinée Équatoriale bata afana ya ka akila fo jona jamana dun ko alaje aka minni jamana kuntigu ngafo aka ko fle Guinée Équatoriale ko la aka fendo fo mu famia kunba bon ni ne gongo ne tout défense ta ka fo ko moi on tay on debi jamana dun ani jamana nyamaw ni nyonche nga anti faramashika angona nga fenge mi do angoroli mi kuna fone munu be ku fo on fana ka yira ka fo femu nga ke nayo online ka kuma ulasi donc fole tan ni Mohamed Diawara ana furmuso lacha lube parikaw fi mon général comment ça va j'espère que tout va bien a kon création anga fulu ba fana ni watina mi Mohamed Bekay Watrani Traoré ale be man ko no watina fa ga jam kan lame abuka nga jawla jama fuka wari mando jibal bi amna bi tu ko kona mako bulu do bi negala le sera 00223 2024 78 78 00223 o kan nga bi tigala 00223 2024 98 98 to radio e jaka fo fin sira ye kemet to mi wulum la fin to kala jojan do ban la canal ka do re ban la zenu ka an srawro an fuli bo bala jidi amana soro jin yoro na mun be malla awta la mali ga awta saka wuli liga sabla ni jam kan wuli li akrere yale be ka to ranga wud ma de bulu jibi de shoko la jiba nga folman ba be ne yola allo wa alaikum salam sumo togoni jamu kan wuli ka bomi global kay kan nga juru sra mayende iba wuli ka bomi Guinée Équatoriale malabu aywa ambala ina ni sra ga nyon famia ko be tugodi dema korbaza mola ay mantura tawna ayro du Allô, oui, en clubila. Allô, oui, clubali. Munu ma wele jibi nubu kan lamɛ sira minnu fɛ n'u y'an sɔrɔ nɛgɛjuru la ka ban ko siraw bɛɛ lajɛlen datugu u k'an lamɛn min ye telefɔni na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la ka ɲɛ kumakan min ye taa ni ka segin tɛ kɛ kuma na kuma tɛ segin anw ma nɛgɛjuru sira b'aw ka bila la hali bi mɔgɔ bɛ nɛgɛjuru la allo foli tanni ko bila ka taa bɛɛ lajɛlen ma tungarange jamukan kanuba bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na tileganfɛnɛgɛ kaɲɛ 13 sanga 30 ka taa se min ye tileganfɛnɛgɛ kaɲɛ 15 ma o ye kari o kari jamukan min sigi karamɔgɔ Daba Tunkara ani Abdou Touré fɛ min ye bi kulu sela shana ka foli ni tanni kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma mama Fani an ka musokɔrɔba ɲuman don a b'an lamɛn Bamakɔ yan nɔ Ɲamakɔrɔ 10e arrondissement Masuruna an b'a fo Kɔrɔba Sila dɛ i mɔdenw ni denw basi t'u si la j'espère bien Baba Konta an kanubaga don jamukan tɛ fɔ a kɔ ni waati na min ye a bɛ ka jamukan lamɛn Sikɔrɔni fɛrɛ kɔfɛ n'i tɛmɛna kare damadama dɔrɔn i bɛ Baba Konta i b'a sɔrɔ yen nɔ an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka furumusow fo ka denbaya mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo n'o bɔra yen nɔ min ye Mamudu Konate a fana bɛ ka jaw lajɛ nin waati Mamudu Kanute voilà Mamudu Kanute a fana bɛ ka jaw lajɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka taa se Umar Touré ale fana bɛ ka jaw lajɛ nin sangada in kɔnɔna na an b'a fana fɔ ka waleɲuman dɔn k'a barikada ani aw minnu tun bɛ k'a lamɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan radio minnu bɛ yen n'olu bɛ u ni juru turu an na nin sangada ninnu kɔnɔna na aw minnu bɛ ka jaw lajɛ Facebook sira fɛ ani minnu tun bɛ k'a lamɛn canal kan walima Zeno kan walima sɔrɔ sira wɛrɛw la k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn kulu sila shana an bɛ bi ta bila yan nɔ ka dugawu don kɛ Guinée Équatoriale ala ka na ni nɔgɔya Guinée Équatoriale ko la maliyɛn fɛn fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni gɛlɛya b'u kan ala k'a gɛlɛya bɛɛ lajɛlen duga an minnu bɛ Mali kɔnɔ fana gɛlɛya b'an kan ala k'a gɛlɛya bɛɛ lajɛlen duga an ka jamana bɛ ka waati min tɛmɛ n'o ye cɛmancɛ fanga ɲini ala k'a laban ko ɲuman d'an ma a fanga n'a kɛnɛ n'a dɔnniya ala k'o di ɲɛmaaw ni jamanadenw ma ala k'an bɛn kelen ma ala ka jamana ja bɛɛ k'i hakili to i la don o don adamadenya ɲɛnama ye an ka hakili to ɲɔgɔn na diɲɛ don ka ca ala ka hɛrɛ kɛ Mali ni maliden bɛɛ lajɛlen ala k'an bɛn